الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين etienne ñaare ça va Dieu merci ikakene mbe ala tan ko cugudi ça va dugu cugudi comme ele nana sanga bo du kono dugu cugudi abasigilendo an yere bi cugudi an yere bi cugudi na an yere dugu kono ke an bi cugudi am malien ke dugu basigilendo am basigilendo wa comme ko dugu basigilendo ni basigi normal an ganga basigi normalement parce que niame dugu adugu don ko do ya famu ken ñaare mba foy bismillah mbikum ko dugu boñu na cogo amanga boñu digu tigima ok muna muna mais aider dugu tigi o se ka boye ma cogo di ko koro e kay ni ka dugu situation bedo namu ka maîtriser ko dugu jeti tema dugu ka parce que ka dogo côté ko dugu jeti tema dugu ka parce que ka dogo e be dugu je dogo ni nit le bora akan abe jebede o abe jebede dugu do wara cogo dugu be jay ko ni bita dugu la ni ko ni dugu jaw ko dugu raba ko fede bamana ko o ko gelara cogo do be min taga gela ni tay allah akbar ayo ko matige dugu tigi fana ni di dugu la do ni dugu tigi cogo tonde ok amuna par exemple abina fo sisan igata médecin dota kibino ke radio cledo directeur yaro tse ko o to nya do na abgele abulu wala beni ka baradu voilà ayo maintenant mba ko jeni muye ko ni dugu denje bera ka dugu tigi bogo ko ama to dugu nye ko made Aisha soso ni dugu den be jera ka dugu tigi bogo Aisha soso c'est que fait no ay no amany mange aywa tubaraka de be ka jega dugu tigi bogo amany mange aywa tubaraka bismillah wa bienvenue do nyumena alamusa novembre ko lokli temps ani fegi samba flalen mo wani o dafara aywa tubarakallah ambe gafata le républicain alle de galé bamana ngano folo ay bo dongoni folo mo gol ba folo ma galé galé anye folo ba fo frate folo second page folo ay frate folo mo ne bala Frère Frola mana direction générale de la santé et de l'hygiène publique o konna na yira ka fo musaka kota fanfela konna wari do koni tunna mi yeren pour musaka beti jo se favor million kamefla alini binani ani frala ni musaka ko folon koni ko akoni tunna tajugo jelen koni masse ka don alame wakati na iko 600 républicain aleka la seli oyenie alibi amtu républicain ale konnana ale ya ira ka foko sido koni nyangidi kontaka nyeshi malima ira ka foko anga maba keme alini binani ani kononton ko olu koni nyangini kontara ka nyeshi olumani ma ko folo yara ni premier ministre obe alla républicain ale kala sili weni ay wango black refe me ko nyemata la de asiminta la leni job ko flata ay way here ko de halisa amse ka bo information bala info matin ale kumana amta sinu ka olu fe no ayira ka fo ma keme fla boyon olu ka so koni ko obena chi o koni kembe manga sinu ka olu fe no ambe wakati mina iko sisa info matin ale ka da seli oyeni ale bi amto info matin konna na ayira ka fo minusma ambe wakati mina iko sisa fo komanda kura koni blala ale nyamaya ola info matin ale ka da seli oyeni abla andan information bla kerefe angale soro faso ka fasiri ango segre kalaje Essor avec mana femin kan o de ye journée minière pétrolière mini avec ake CCB o konnana ko o kon kene koni kera sababu e métallique sanfe kalande aleni entrepreneur o chama makase kata stangu korla koni ka unyada oluka barakura munun keleno aleni kasega jenugan kura koni nyeyini uni nyokonche wasa sanuni pétrole ko konyo chama bab seka fara aka mali konnana chuko mena Essor aleka la seli weni alibi amto Essor o konnana nga sisamta gawkaw olu feno luka CSP o koni olu siga foke ka nyona joke wasa ben alen kenya obse kana chugomina mali koni koroyan fanfe
esor ale ka lasili o ni alibi amto akonnana wati yelema o koni holo okumun konnana kopo 26 kuna fulu ayra ka foko olu koni ku laidu munun ta ko uma o time ka benni wakati yelema mini ambe o wakati konnana esora le ka lasili o ni alibi amtoni esori fargolo nyana jeta fanfela na yira ka fo mali koni alibna baraju kontan wasa abseka ta coupe du monde 2022 la ni o kanga ke qatar ka olu fe no okumun konnana kuna fulu ayra ka foko mali koni alebe kulu flana o konnana ni baraju ko folon konnana na be fuma ku chapeau 2 mali alebo o konnana esor ale ka lasili o ni tubarkalla esor bla krafe l'indicateur de nouveau munisabana indicateur du renouveau ale kumana ko ka sabuke ni wakati ni koni fora ni kalata ko nga ka o konnana ka keni o bato balia ko sero mo ko ni nyangeni ta ka nyeshi anga gouvernement machama o mahira ka foko CNT mo ko ni obe anyangeli ko fole o konnana indicateur du renouveau ale kala seli o ni alibi yamtu indicateur du renouveau konnana c'est ça amta kay marala kren ala sadula ka o lu fe no mamin konu ma do konu ko e bingan wali ta kanyeshi banki do kon ma sadula ka o lu fe no ma ko folo kuna folo ayra ka foko tike kon dara o ka indicateur du renouveau ale kala seli o ni alibi yamto a konnana sisa amta kay ka o lu fe no luka conseil régional de kay banjugu jawara ame wakati na iko sisa ko ale kon bla la folo abe fomi ko liberté provisoire ko konnana ni ma ko fole ablale ko akoni segina alno olani oye aka nyamaya oye conseil régional de kay o konnana indicateur du renouveau ale kala seli o ni alibi yamto indicateur du renouveau ale konnana kena ko ta fanfelana ministre so mini onyachin no kena ko yo nyana bolima en fait yanno ale kon tara tama do kon ke Gabriel Touré kon na tama mi resenfe kra sababu ka groupe do kon sigi no wasa couranti ko gela u kana seka de consoro o la choko mena indicateur du renouveau aleka la seli oyeni ali bi amto indicateur du renouveau kon na sigi ka fo bamini ale baroka nga ken abe fuma ko assise nationale de refondation kon kera sababu ya wakati mina iko sisa ko politique ton chama koni olu farale no ame wakati mina iko sisa indicateur du renouveau aleka la seli oyeni l'indépendant aleka la sani jume indépendant aleka ale kuma na fɛn ka o de ye CEDEAO ye ɲangini min kɔni ta ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaw olu ma yira ka fɔ ma 449 ko olu kɔni an ka ɲɛmaw fo ka taa se CNT maaw ma ko olu kɔni ɲangilen don nka indépendant ka kunnafoniya yira ka fɔ ko colonel Assimi Goïta fo ka taa se an ka ministre min ni o ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛ kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma n'o ye Abdoulaye Diop ye ko olu fila kɔni ɲinte ni ɲangili kofɔle o la kunnafoniya yira ka fɔ min bɛ tali kɛ gouvernement ɲuman n'o ye Choguel Kokala Maïga ale be ala fo ka taa se CNT ɲamama n'o ye Malick Ndiaye olu kɔni bɛ ɲangini kofɔle o kɔnɔna o la indépendant ale ka laseli o ye nin ye kiriko ta fanfɛla la maa minnu kɔni ye dungo juguya ta ka ɲɛsin faso kɔni nafolo olu ma olu kɔni ka kiriw kɔni daminɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bangineda ale maire ni o ye Saliya Jara ye ale fo ka taa se a jɛɲɔgɔn saba fɛnɛ ma ko olu kɔni olu ka kiri baaraw kɔni daminɛna kunungo ni bɛ tali kɛ kati préfet fɛnɛ sous préfet o bɛ ala ni o ye Aruna Jara ye olu kɔni ka kiri baaraw kunungo o baaraw olu daminɛna yira k'a fɔ k'u kɔni ye dungo juguya kɔni ta ka ɲɛsin faso o nafolo o ma indépendant ale ka laseli o ye nin ye o b'a fɔ no ni tiɲɛ don le challenger ale kuma na fɛn min kan o de ye Alpha Omar Konare ni ale Mali jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye ale kɔni kuma kɛnɛ a kunnafoniya yira k'a fɔ ko tɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛnna novembre kalo tile 15 ma ko a kɔni seginna ka na Mali la yan nɔ o kun kɔnɔna furumuso ni o ye Adam Baye ale kɔni ye sɛbɛnni kɛ n'a bɛ fɔ min ma ko lettre ouverte ka o kɔni ɲɛsin ko maa minnu kɔni kɛra sababu ye ka ale kɔni cɛ ni kisi kɔni sɛbɛnni kɛ ka wale ɲuman dɔ kɔni kɛ ka ɲɛsin o ma kofɔle olu ma challenger ale ka laseli o ye nin ye ali bi am to challenger kɔnɔna cakɛda bɛ n'a bɛ fɔ ma ko agence nationale de l'aviation civile ANAC ko bureau de vérificateur général ale kɔni ka sɛgɛsɛgɛli sera nin cakɛda kofɔle kɔnɔna ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a yira k'a fɔ ko musaka ko ta fanfɛ ko tununi kɔni ma kɛ nin cakɛda kofɔle o kɔnɔna challenger ale ka ɲɛfɔli o ye nin ye challenger ni o bila kabako falunya Burama ne ka koba an b'a kuncɛ n'o ye kabako ale y'a yira k'a fɔ ko
commissariat min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko commissariat du premier arrondissement Kayikaw olu fɛ yen nɔ olu kɔni ye tɛgɛ kɛ ni juguwalekɛla mɔgɔ 7 la ale ni moto 4 o kɔni minɛna u bolo pistolet 7 m'a fɔ ma pistolet mitrailleur o minɛna u la fo ka taa se ani a chargeur 8 ale ni kangul fo ka taa se téléphone ale ni $5 ale ni bololafɛn nafama caman kɔni minɛna ni binganni wale kɛba mɔgɔ olu la Kayika premier arrondissement mɔgɔ olu fɛ kabako ale ka laseli o ye nin hali bi an to kabako ale kɔnɔna na yɛrɛ k'a fɔ maa dɔw kɔni k'u bɛ fɛ ka mobilitigi dɔ kɔni ka mobili kɔni minɛ a la kɛra ko do dumana safukaw olu fɛ yen nɔ nka mobilitigi kɔni a ma jɔ maa min kɔni bɛ fɛ k'a ka mobili minɛ a la a ye mobili ɲɛsin a ma ka mobili boli ka yɛlɛ a kan ka a bɔnɛ a nin na o kɛra safukaw olu fɛ yen hali bi an to kabako o kɔnɔna na nka sisan an bɛ taa manantali sira k'a yira k'a fɔ mototigi dɔ ni ale kɔni k'u bɛ vitesse ba o la o bɛ dangala minnu meleke u kan ale ka lakana kɔni donna min bɛ tali kɛ janti o la o kɛra sababu ye ka meleke a kan na ka bɔ ka bin ni ka a bɔnɛ a nin na nin kɛra manantalikaw olu ka sira o kan hali bi an bɛ to kabako kɔnɔna na sisan an bɛ taa jalankaw olu fɛ yen nɔ banaba ale mara la kunnafoniya yira k'a fɔ ko maa dɔ kɔni bɛ ale tun bɛ ka muso dɔ kɔni minɛ i n'a fɔ a kɔni a ka ɲɛma ale ni fɛnɛ ko muso kofɔlen ko a kunna hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ o muso kofɔlen kelenw de kɛra sababu ye ka a bɔnɛ a nin na ale ni ka a sudo kabako an bɛ saloli kɛ ni ale ayiwa nin bɛɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ ɲɛ tɛ faamu sinon k'i yɛrɛ mɛlɛkɛ ni ka jalamugu ye jalamugu bɛ k'i fata sababu ye a dɔnse ni dɔnse kɛra fura tɛ saya la bamananw ko ten o tɛ wa i cɛ ɲare so ne tun b'a fɔ nazarakan na Bakari ye que recensement tun bɛ kɛ recensement n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ 100 ans ni 100 ans ye chaque 10 ans ou tous les 10 ans on préfère dire ko n'a kɛra o de b'a yira aw bɛ hakɛ jumɛn la muso joli de bɛ yen cɛ gana joli de bɛ yen cɛ joli de bɛ yen furulen joli de bɛ yen du joli de bɛ yen donc musaka joli de bɛ yen donc o de ye recensement ye donc ka jateminɛ kɛ jamana 100 ans naani bɛɛ fɛ ka mɔgɔw bila mais ni waati na recensement tɛ se ka kɛ parce que kɛlɛ bɛ yɔrɔ bɛ yɔrɔ la mɔgɔ tɛ se ka se o yɔrɔ la recensement fɔlɔ waati min na an ye indépendance ta u ye estimation ko an ye 4 millions ye en 1960 talen ko u ye recensement dɔ wɛrɛ kan sɔn tutu ko an ye maa 11 ye million 11 voilà mais recensement ye yɛrɛ ka kɛ Mali la ka Mali jateminɛ ka mɔgɔw bila yɔrɔ bɛɛ ka taa jateminɛ kɛ k'a dɔn ka waati dɔn a fɔlɔ kɛra en 1976 a filanan kɛra en 1987 a sabanan kɛra en 98 naaninan de kɛra en 2009 bon jateminɛ bɛ kɛ o naaninan de kan parce que o naaninan de kɛra Mali fana bɛ o sɛnsɛnna a papier bɛ yen a compte rendu bɛ yen mais ka bɔ 2009 la ka n'a bi la an tun b'a fɛ ka RAVEC de kɛ ka mɔgɔw hakɛ dɔn mais RAVEC ma sira sɔrɔ mais sisan jateminɛ de bɛ kɛ ko estimation parce que bɛɛ b'a dɔn kɔni 2009 ka na 2021 na ko kow yɛlɛmana dɔ fara mɔgɔw kan dɔ bɔra mɔgɔw la mais mɔgɔ hakɛ o ta donc u ye estimation de kɛ u b'a jateminɛ sur des indices u b'a fɔ Mali population bɛ 20 millions ni waati na mais recensement jɔnjɔn mun kɛra sɛbɛ bɛ se ka mun kɛ daliya bɛ mun na o kɛra du 1er au 14 avril 2009 au recensement kɔnɔ ko Mali la 14 517 176 personnes de Mali kɔnɔ au recensement au 2009 ye ko 3 869 162 ménages du ko muso ani cɛw ko cɛw ye 7 204 990 ko muso bɛ bɛn 7 323 672 femmes ko Mali kɔnɔ ko n'a ye jateminɛ kɛ ko population mun sigilen don tɔgɔdaw la ni dugu fitininw na olu de ka ca ni population mun sigilen don duguba kɔnɔ effectivement ko dugu fitinin dugubaw dugu fitininw cɛ ani tɔgɔda olu ye 10,1 ani 253 ba mugan ani 53 ani mɔgɔ 900 ani 35 ko mun bɛ duguba la comme Bamako Segu Sikaso duguba la ko olu bɛ bɛn 3 274 727 personnes ma voilà o jateminɛ o de kɛ o jateminɛ kelen kɔnɔ u ye région jateminɛ ko Bamako o waati na ko
ko ma million kelen 1 million 810 306 personnes de Bamako watina ko Kay ko million kelen 993 615 personnes de bi Kay kono ko Kulikoro ma million fla ani 422 108 personnes ko Sikasso ma million fla ani 643 169 personnes ko Ségou ma million fla ani 338 345 personnes ko Mopti ma million fla ani 036 209 personnes ko Tombouctou 674 739 personnes ko Gao 542 304 personnes ani Kidal 67 739 Kidal de Tunga Dogonu Bey côté ko ni ya jatemine ke ko nam malien ya angashi hake munga ke du kolo ka yani sa ya ka onchon ko o ben sambi duru ni murumuru de ma espérance de vie de malien sambi duru ni duru ani murumuru woro che o ka dogo ne o ka dogo ko o de espérance de vie o de fora mais ko jatemine ke fana ko ya soro bamanaw bobo bozo dogon khasonte malanke minyanka Fula, Koroboro, ani Sonifo, ani Soninke, Markaou, Touareg, les tout couleurs, Arabes, ani Morko, Ole Kacham, Malikono, Sigidalo. Nous de Chia Mundul no Kacham, Chia Muni Benuka Cambignon. Tout couleur ou algo modèle du même. Tout couleur, au Sénégalais, Mounana, vous sigez en vélo. Tout couleur. Sénégalais, Mounana. Au lieu de tout couleur, les Tal, les autres qui sont venus. Au lieu de tout couleur, les descendants de la Hajj Martin. Ah, d'accord. Voilà. Donc, ni Chia de B, et ni Chia B, nous, quand de Bignon. À Benaraka. À Benaraka. Donc, j'ai terminé au de maintenant, en 2008, à tête, tu m'avais fait un recensement, accord avec. Recensement administratif à vocation électorale. Tout me dit que quand la population est jolie, je ne sais que voter. Au 4 nina bi di mama, au 4 nina bi 4 électeurs de là, au 4 électeurs de ta kalataki. En yo baradamine. Mais au baradamine, ou quoi abi kunche sanfla là, ambi santani sabala ama kunche folo. Au barayera nani gele jume. Parce que ko ni ma recensé de nina là. Ka numéro soro il sait que papier chide bla ni bita faso baral il sait que papier chide bla ni bita concours ke il sait que papier chide la ni bita carte permis de la ni bita passeport de la donc au gela de mo donc si ça nina ere kera sanu mo bol ati soro talenye fa nina ere watu dola atete ibe kakle la ko comme carte d'identité ko gelera Nina bseke jo katante jo yoro mais ibado nebe kumi fo yoro la nina ko be damno wati mina u wa damno be do du kono folo ka ke fuye fu falaki mogo maso ku boro ro buta sigi yiru ko ali ni dugutugu fe ka mogo wele ku kana fu falaki mogo mata u boro ro tara mesigi merida mogo mata mais ça mogo ya nafa don mogo gernaka c'est bien fait akara katabala et to shawara ke ni mina na papier ko mi fengera ke u bata u sebela ah d'accord donc on tumba fe kan fo mogo yebi donc jatemine ou fleni mais ni la ko nati bolo sa malila ay mo sara ay ni me quelle leçon est on ni ko me na quelle leçon est depuis 2008 alhamdulillah tabarakallah aw kambe voilà